Ala kɔ. A tɛ yen. Ni se tun bɛ anw ye, an bɛ yɔrɔ min na, su minnu bɛ yan, an tun b'u wuli sisan. O tun bɛ kɛ, walahi, o tun bɛ kɛ. O se t'an ye. Wa a ka da la, aw ni ne, an bɛɛ bɛ da ta don dɔ. Ala ka kuma jama na. Kulu man alayha fan. Walahi, a bɛ kɛ. Allahu akbar. Ala k'o kɛ san kɛmɛw kɔfɛ. Ala k'o kɛ, Ala sɔn dɛ. N'an ma ɲɛ k'an bɛ da kaburu in kɔnɔ, Ala k'o kɛ hɛrɛw kɔfɛ. Ya Rabbi. Denw kɛlen kɔ k'an nafa o kɔfɛ. O kɛra, Ala k'o kɛ. N'o tɛ, jɔn sebaa seko bɛna ban. Walahi. Nafolotigi seko bɛ ban. Allahu akbar. Faama seko bɛ ban. Hɛrɛtigi seko bɛ ban. Est ce que Maa min e bɛ se, i seko bɛ ban. Maa minnu dalen b'an ɲɛfɛ, gotɔrɔn bɛlɛ t'o m'u kan. O kɛlen don dɛ. Sani ka se nin ma, biriki da m'u da. Walahi, Allahu akbar. A bɔra zafiya min kɔnɔ, maa min ye zafiya jɔ a jɔko filanan in na, A kɛra. ni turuwali ye, o de banamininen filɛ an ɲɛfɛ. Allah. Walahi, Moribo Tarawele, Ala ka hinɛ na. Seli kɛra k'a ban, i ti maa kelen sɔrɔ jamana in bɛɛ min nan'i jɔ a la k'a fɔ Moribo i ni sɔgɔma. O ma kɛ, walahi. Maaw ɲinɛna a kɔ. O kɛra. Sufɛ dibiba in na, o dan bɛ. U bɛ yan. Maaw ɲinɛna a kɔ. Walahi. Tɔrɔsi bi bɛɛ bolo i ka bon na, nka yɔrɔw y'a datugu don min, a ma tɔrɔsi bila yen. Ayi, tɔrɔsi ma d'an ma. Bari u minɛ yɔrɔ tɛ yen. Walahi. Su dan bɛ, a tɛ se ka kuma. Ayi, somɔgɔ kelen tɛ su la, fo n'a kɛra silamɛ ye min mago bɛ su la. Est ce que Zafiya min jɔra, ale de y'a jɔ. Kɛra. Nin dara kaburu kɔnɔ yan, a y'an kɔ, Ala ka hinɛ la, Moribo tɛ su ye tugun. Allahu akbar. Min ye su ye, o de ye an ɲɛnamaw ye. Ala ka jama na. Moribo kɔfɛ, n'i y'a mɛn a sara, an dɔ ko don o, a ma ban. Jɔn jigi bɛ nin diɲɛ in ka tɔgɔ ɲini rɔ? Jɔn jigi bɛ diɲɛ in ka jama ɲini la? Jɔn jigi bɛ diɲɛ ka magoɲɛ yɔrɔ ɲini la? Jɔn bɛ k'i ka lahara, k'i ka diɲɛ falen alikiyama surumani na, mata'un min ka surun? Allahu akbar. Jɔn bɛ k'i ka diɲɛ fara, i ka diɲɛ falen, awa lahara, k'i ka diɲɛ falen lahara la, diɲɛ nɔgɔlen min? Sikayi. Allahu akbar. Diɲɛ min n'a kɔnɔfɛn tɛ sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ. Kɔnɔfɛn bɛɛ ye janfanci de ye. Walahi, nin ye tiɲɛ ye. Diɲɛ min n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye janfa ye, su minnu dalen filɛ kaburu kunna yan, a t'a balima bali k'a ka to dun a kɔfɛ, a t'a balima bali k'a ka ji min a kɔfɛ. Walahi. Ni saya ti muso bali ka to dun a kɔ, a ti muso bali cɛ wɛrɛ kunsigi la, a t'a den bali sunɔgɔ la, ayi, a t'a teri bali foyi la, ayi. Saya min b'o cogo la k'o bɛna kɛ, e y'o dɔn, munna e y'o falen i ka lahara la dun? Allahu akbar. Munna e ye diɲɛ falen i ka lahara? I y'i yɛrɛ nɛgɛ o. Kabi bi, i ba diɲɛ na, i k'i ɲɛsin Ala ma. Walahi, o ka kan. Kul nafsi zayikatul maut. Walahi. A ye kaburudow lajɛ. Tiɲɛ, an bɛ jolakaw fo, arajo mara dɛmɛ. Walahi. An tulo b'a kunkan na, Seko Amadu Sidibe, Baniko Amadu. O don. U bɛ direct la sisan sisan. Sisan fili ma kɛ dɛ. Dɔɔni, an bɛna taa don zaviya kɔnɔ, walanda yɛrɛ yɛrɛ la. Mɔgɔw b'u ka sɔrɔta sɔrɔ, u b'u ka magoɲataw sɔrɔ bi. Ni Ala sɔnna. Wa bi y'o don ye. Walahi. Alisilamɛw, i ɲɛ bɛ bɔgɔ tintin mun wulilen filɛ an ɲɛfɛ, n ko maaw ba jukɔrɔ. Walahi. Mɔgɔ jumɛnw don minnu dɔw se ka bon i yɛrɛ ye? Walahi. Jɔn in don minnu tun ka kɛnɛ komi e cogo? Walahi. Ni bɛɛ lajɛlen ka mɔnduruw bɔr'u bolo la ka n'u da nin kɔnɔ yan. Allah, a kɛra. O ni bɛɛ ka bolola nɛgɛw de bɔra ka n'u da yan. Walahi, a kɛra. Su dalen bɛ kaburu dɔw la o, n ko biɲɛ kɛlen bɛ ka musow k'u foliden. K'u ta de ka t'u da o dingɛw kɔnɔ. Allah kɛra ten. I balimakɛ, i terikɛ, i cɛ, i fa, i ba, o y'i janfa ka ban. Wa diɲɛ taara janfa, diɲɛ bi taa janfa. Allahu akbar, Bahram. Ya nafisi, adamaden bɛɛ ko k'a ni maa mago tɛ maa la. Ayi. Ni maa min ye diɲɛ minɛ ka lahara fili, i y'a k'i ye. O tuma na, kalo o kalo, o juma fɔlɔ, Tiɲɛ don. zara de bi kɛ yan. Wallahi. San juma, san zara ko tɛ dɛ. Ayi. Ni san zara bi kɛ, o ni mawuludu bi kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye tiɲɛ. O ma se fɔlɔ. Ayi. N'i ye san kuru bɛɛ, kalo o kalo, o juma fɔlɔ, zara de bi kɛ yan. O kɛ. Aw minnu nana, Ala k'aw sara. Amin. Senukaw, an ka foli b'a ye. Yamɛ. Bamakɔkaw, an ka foli b'a ye. Farada, Muntugula, Dara, Kungoja, Hakaja, dugu tɔ ninnu bɛɛ la, an ka foli b'a ye. Yamɛ. Banikɔkaw minnu bɛ yan, Banikɔ Jibala, Joyila, u camanba de bɛ yan, u filɛ yan, an ka foli b'a bɛɛ ye. Wallahi. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Amin. Mungojanbugu, U bɛ yan. U bɛ yan, an ka foli b'u ye, Ala ka hɛrɛ k'a ye. Amin. An nana ka na an ɲɛ da su kan, tasibila de don. Wallahi. N'i ko a bi daga, a bi daga, a ti daga, ne kan de o tɛ silamɛya ko ye. Ɔ silamɛya bɔ kaburuya zura la pewu, an ka ta ni hɔrɔnya yɛrɛ. Awɔ. Fa min kɛra i sabu ye, ba min y'i ta kalo 9, a bɛ limitɔni min kan, ka foroto dun i kan, ka sigi guwadaga kɔrɔ, tasuma ka kala i bamananfini, o de bi gulo a kɔrɔ sin fila la, a bɛ n'o k'i la, n'i ma sunɔgɔ, a ti sunɔgɔ. Walahi. O ba in, o fatura, o nana da kaburu kɔnɔ, i y'o fara ɲamasununkun kan, i y'o bɔbɔ yɔrɔ kan, i y'o fara cɛncɛn kan kungo kɔnɔ, i ma gɛrɛ ba in na, i ma gɛrɛ fa in na, e tɔgɔ ye fitiri wale. Fɛn fa min ma se ka maa barika da, o tɛ Ala barika da. A t'a kɛ. Fitiri wale ko ale don. التكبير التكبير ثم التكبير، لا إله إلا الله. Muhammadu Rasulullah. صلى الله عليه وسلم. Sidibe ha, o kama su ka danga ka jugu ɲɛnama ka danga. Wallahi, a ka jugu a ye. Mɔgɔ min kɛra dangaden a mansa su la, o de ka ca ni ɲɛnama ye. Siga t'a la. Siga foyi t'a la. He, mansa ye bana minɛ fo k'a fatu, se ma kɛ ye k'a furakɛ, a fatu.